An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛ bi kunnafoniw lase waati ma bi ye alamisa ye bi alamisa bɛnnen bɛ nasara san kalo 12 ye décembre kalo bi o tile 29 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye lasiri laban ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 5 ye jate la san kalo 6 don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔlɔ bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ an sɔnko marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya tesisikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko embargo kɔni b'olu da la a bɛ kalo 1 bɔɲɔgɔnko bɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga cakɛda min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko AGFO ale y'olu ka jabala kura brigade fɔlɔ sigi kunungo o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la faraɲɔgɔnba mun kɛla 2021 kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko assise nationale kulu mun sigilen don ka se ka olu baaraw kɔni ka se k'olu kɔlɔsi o bɛ se ka yakubaya cogoya mun na o kulu maaw ni jamana ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan walasa mɔgɔ denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ an sɔnko marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya tesisikaw fɛ yen nɔ kunnafoniyaw ka fɔ la k'a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ fo ka taa se kalo 1 bɔɲɔgɔnko ma sira kɔni tigɛlen bɛ tesisikaw la dɛ kunnafoniyaw ka fɔ la maa tɛ don maa tɛ bɔ mɔbili minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu bɛ bɔ Burukina ka na ni tesid fɛ sira tigɛlen b'olu la jango fan wɛrɛw fɛ sira tigɛlen bɛ fan caman de fɛ ka se ka tesisikaw kɔni k'olu bila embargo kɔni kɔnɔna na ni kɔni kɛlen bɛ gɛlɛyaba kɔni ye tesisikaw fɛ yen nɔ yaasa ka perewolatigɛ d'an ma Abdul Nasiri ale b'a ɲɛfɔ ye k'a to an sɔnko an k'ale lamɛn. An sɔnko mara kɔnɔna na duguden n'a bɛ f'a ma ko tesid tesid ale ye commune min ani an sɔnko yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kilomètre 45 ba kɔfɛla la o yɔrɔ ma fɛnɛ n'o ye tesid ye a bɛ waati jan bɔ min ye hakili kɔni ye a ɲɔɲamɛ ka sabu kɛ Mali sɔrɔsi minnu bɛ yen jawili kɛbaw y'u ka kɛ a bɛ ɲini ka ɲɛ saba bɔ nka min yɛrɛ ye a lagɛlɛmayɔrɔ ye o de ye k'a fɔ ko a bɛ kalo bɔ nin waati na min ye tesid ye a kɛlen bɛ ka bila sansara kɔnɔ sansara min n'a ka ma ko embargo a sababu ye min mɔbili minnu bɛ bɔ an sɔnko ka ba tigɛ mili ka taa tesid fɛ olu mɔbili ti ka taa bilen mɔbili minnu fana bɛ bɔ tesid min ka taa Burukina sanfɛ ka taa Mariko sulu jɔ olu fana tɛ ka se ka taa min ye i ka bɛ Nigérian fan ye nin bɛɛ lajɛlen lajɛlen o la sa min bɛ yen o de ye k'a fɔ ko tesid nin waati na embargo a bɛ sigi bɛ u da la min ye an ko ma ko jihadistes olu ka kɛwale ye o ye o la sa misaliya an b'a jira k'a fɔ ko a bɛ ɲini ka dɔ kun saba bɔ mɔbili dɔ bɛ yen minnu bɔra tesid min ka o kun da an sɔngɔ kan ka sabu kɛ dabi min bɛ yen ni o bɛ mɔbiliw latigɛ i ka dɔn o labila ji kan o mɔbili masina olu fana jihadistes ye u minɛ an sɔngo ni tesid ni ɲɔgɔn cɛ min ka taa ni mɔbili saba ye mɔbili kɔnɔmɔgɔw ani chauffeurs u ye i ka dɔn olu labila nka min ye mɔbili ni kɔnɔnafɛnw ye u taara n'u ye min ka kangari ma da kelenkɛ i ka dɔn min ye mɔbilitigi ye k'a f'u ɲɛna ko o sira in o bɛ kɛ sira min ni mɔgɔ ma ye a matarafa tuguni min sɔrɔ i ye a laɲini lakika ye min ye o de ye k'a fɔ ko nin waati na an sera ka tesid a ɲɛma minnu sɔrɔ ka u ɲininka a ko ɲɛna u bɛɛ lajɛlen b'u ka bisimila kasi la ani i ka dɔn u ka hakili tesid ka minnu sera tesid kɔnɔna ye n'o ye dumuni ko ta fanfɛla ye ji ta fanfɛla ani kɛnɛya ta fanfɛla ye min ye Mali sɔrɔsiw kɔni u daga yɔrɔ min bɛ n'o ye tesid kɔnɔna ye u dangalen bɛ o yɔrɔ masina na min ye i ka wa an sɔngoya fan fana fɛ wulikajɔw bɛɛ ka sabati walasa min ye nin ko ɲɛsa ɲɛ ka se ka sɔrɔ a la Mali sɔrɔsiw minnu kɔni bɛ tesid ni u dɔgɔyɔrɔ bɛɛ bɛ yen a tɛ kalo bɔ min ye i ka dɔn jihadistes karila ɲɔgɔn na u bɛ i ka dɔn u ka wulikajɔ la walasa nin ko in u ka se ka siri a la. Nin tun bɛ tali kɛ Abdul Nasiri la an sɔngokaw fɛ yen nɔ a kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ jamana ɲɛmaaw k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka taa tesisikaw ka t'u bɔ bolo la tiɲɛ don ko sɔrɔsiw bɛ tesisikaw fɛ yen nɔ nka sira kɔni tigɛlen bɛ dɛ maa tɛ don maa tɛ bɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni taara AGFO olu ka jabala kura kɔni ka se ka taa o sigi AGFO tɛ dɔwɛrɛ dɛ olu de bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ ka se ka nɛgɛjuru sira kɔni ka se k'o ko banba o sabatili o bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na u ka jabala kura kɔni Mali premier ministre ale taara ka taa o brigade fɔlɔ kɔni sigi kɛnɛ ka Dr Choguel Kokala Mayiga ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. A y'a dɔn président de la transition ko Mali kɔnɔ an bɛ fɛn daminɛ hadamaden la a bɛ ban hadamaden la transition bɛ yen population de kama o de kosɔn
mbe AGFO ɲɛmɔgɔw fo parce que u ye ko dɔ kɛ a tɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la wari min bɛ bɔ opérateur fɛ Orange ani Malitel n b'a fɛ k'olu fana fo AMRT bɛ don o mara k'a di AGFO ma AGFO ye min kɛ mama wari in ta ka siège jɔ u ye wari min bɛ don banque la a bɛ intérêt min générer u bɛ intérêt de ta ka siège kura jɔ pour que hadamadenw minnu bɛ baara kɛ AGFO la ka se ka a fɔ ko condition de travail u ka ɲi u tɛ mɔgɔ wɛrɛ lajɛ parce que AMRT bɛ siège b'a bolo donc AGFO fana ko k'u ka siège ka sɔrɔ directeur kun tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ jango il a les moyens k'u fo ka directeur fo parce que ka miiri hadamadenw la ko i ka baara fɔlɔ-fɔlɔ c'est vrai c'est pour ka téléphone se yɔrɔ bɛɛ la mais k'a fɔ k'i ka baarakɛlaw fana ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ o yɛrɛ la o ka ɲi n b'a fɛ ka directeur fo la ka conseil d'administration fana fo min y'a faamu ŋaniya min bɛ direction la an ka laɲini ye mun ye ka direction kura sɔrɔ direction ɲuman min bɛ se ka fɛn lajɛ min ka jan ka jamana jɔ ka ɲɛ a filanan a y'a don acteur universel a ka baara ka ca mais tile fila in na an ye fɛn caman ye a bɛ tile fila bɔ ne y'u ye dugu kɔnɔ ministre dama dama kun bɛ yan u kun bɛ ka centre dɔ inaugurer n b'a dɔn ko baara caman b'olu fɛ u bɛ na min boloda k'u fo o la an b'a fɛ maliyɛnw ka santi tigitigi ko téléphone bɛ mari yɔrɔ bɛɛ la yanni transition ka ban an bɛ min ɲini ala fɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye maliyɛnw ɲini maliyɛnw si kana n'a fɔ ko téléphone t'ale bara olu ka baara de ye nin ye Sotelma ni Orange tɛ se ka taa yɔrɔ min na u ka baara ye ka taa o yɔrɔ la ka téléphone sigi a filanan comme an ka jamana bɛ kɛlɛ la AGFO ye min kɛ ko Sadasu ani administration les douanes les impôts ani justice u bɛɛ ka se yɔrɔ kelen na ka centre ɲuman sigi ka ɲɛsin satellite ma o tuma Sadasu b'a kɔlɔsi u ka communication kɛ u bɛ internet fana kɛ n b'o fɛ k'u fo o fana la k'u waleɲuman don a laban ye mun ye k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ AGFO ɲɛmɔgɔw n'u ka baarakɛlaw ye président de la transition ani gouvernement bɛ an hami ye mun ye transition bɛ ban don min na n'i ye maliyɛn ye yɔrɔ o yɔrɔ n'i ye ɲininkali k'a fɛ est ce que fanga in ka ɲi a k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u y'u seko kɛ pour que an ka jamana ka se ka jɔ an ka laɲini de o de ye Mali peuple ka se ka satisfaction sɔrɔ transition fɛ o de y'an ka laɲini ye. Ni tun bɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati jamana in a bɛ se ka bila sen kelen ka cogoya mun na n'an bɔra ye Assise nationale n'o ye faraɲɔgɔnba ye maliden bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ Mali kura ko a bɛ se ka sabati cogoya mun na o hakilina minnu n'a kɛra gafeba ye ni ka se k'a sigi sen kan ɲɛmaaw ka fɔ la ko hakilina ninnu k'u bɛ bila sen kan dɔɔni dɔɔni Faranjala fanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye kulu kɛrɛnkɛrɛn dɔ kɔni sigi o bɛ kɛ sababu ye ka se ka baara ninnu kɔlɔsi hakilina minnu n'u bɛ ka sigi sen kan dɔɔni dɔɔni ka se ka baara ninnu kɔlɔsi o kulu maaw dɔgɔfurancɛ in kɔnɔna na olu ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka taa jamana ɲɛmaa ale jabala la ka se ka taa hakili jagabɔ dɔw kɔni kɛ yen nɔ kɛnɛ in kan yen nɔ min bɛ tali kɛ Maître Amadou Cɛwule Jarala n'ale y'a ɲɛmaa dɔ ye an k'ale lamɛn. Bi ɲɔgɔn ye anw de tun y'a laɲini bari an ka comité min n'an y'a sigi awa saro ni awa ni ɲɔgɔn tuma ye maliyɛnw bɔra wulakɔnɔdugu la ka na fo Bamakɔ yan ka ɲɔgɔn ye ka kuma gɛlɛya min bɛ jamana kan bɛɛ y'i ta fɔ maintenant anw bɔr'o de kɔnɔ parce que jamanadenw yɛrɛ y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka baro kɛnɛ sigi min b'a to ni awa fɛn minnu n'an bɛnn'a la awa olu ka se k'a mafilɛ n'a y'a sɔrɔ ni gouvernement b'a kɛla ou bien n'a t'a kɛla an ye ayiwa kun fɔlɔ dɔ kɛ an y'o kun fɔlɔ kɛ gafe kun fɔlɔ de an y'a bɔ an y'a ci ka na président de la transition ma a y'a mafilɛ ayiwa yan'an ka taa gouvernement bara parce que gouvernement de y'an kuma ɲɔgɔn ye yan'an ka t'o bara ayiwa an y'a ɲina ka na ayiwa an ye faamu sɔrɔ an b'a fɔ mun ma ko indicateur n'o ye ayiwa ŋaniya yira dɔ k'a fɔ an b'a fɛ ka nin kɛ an b'a fɛ ka nin kɛ ayiwa an y'a yira ayiwa président k'an reçoit y'an reçoit min y'a fɛ ko y'a fɔ an ye a y'a yira an na k'a fɔ ayiwa an dogolen don dɔɔni baara cogoya ye il faut que maliyɛnw ka dɔn ka fɔ an bɛ yan parce que an yɛrɛ ka awa miiriya m'an sigi miiriya minnu y'an sigi u k'a dɔn ka fɔ an bɛ yan u k'a dɔn ka fɔ an bɛ yan Bamakɔ kɔnɔ u k'a dɔn ka fɔ an bɛ yan fo wulakɔnɔdugu laban na u k'a dɔn fana ka fɔ an bɛ min kɛ a bɛɛ kana kɛ tubabukan fɔ ye a ka fɔ an ka kanw na mɔgɔw k'a faamu awa nafa ka yan awa an sigikun fana la ka mafilɛ n'a y'a sɔrɔ jamana a bɛ ka yɛlɛma wa a tɛ ka yɛlɛma o de don an bɛna yɛlɛma don an ka baara tacogo la bari a ye fɛn minnu fɔ bi a kɛra komi n'a fɔ n'i ye awa so bila bori la n'i ye busan k'a la ani n'i ma busan k'a la i b'a dɔn boricogo tɛ kelen ye donc busan dɔɔni kɛra an na bi donc an fana boricogo an b'a yɛlɛma. Ni tun bɛ tali kɛ Amadu Cɛwule Jarala a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka ɲɛtaa sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye chauffeur tun bɛ baara bila mun na
kunungo n'a ma ye k'a fɔ ko chauffeur bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra ka baaraw kɔni daminɛ u ka syndicat n'u tali kɛ Sénacor la olu ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɔni kɛ chauffeur ye k'u kɔni ka tɛmɛ ni baara ye ko laɲini tɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu la ɲɛɲini don tɔw la u ka syndicat dɔ bɛ tali kɛ Mokhtar Dabo an k'ale lamɛn. An ka laɲini kun ye laɲini fila ye laɲini ninnu kɔnɔna na an ye négociation daminɛ vraiment a kɛra sɛgɛn bɛɛ y'i seko kara an ka ministère de la sécurité SEMTER SEMC bɛɛ wulila ka jɔ k'an dɛmɛ k'an ka laɲiniw ɲini bon laɲini ninnu kɔnɔna na an ye laɲini fila min kɛ donc baara in kɔnɔna na o y'a jira n na k'a fɔ fana an bɛ se ka circuler dugu kɔnɔ en tant que n'an bɔra poste la ka ban an bɛ se ka boli dugu kɔnɔ k'an ka donnew jigin magasinw ni fɛngɛw la ka taa garage la polisi kana fili fiyɛ an na an y'a ɲini an ka mɔgɔw fɛ an ka grève wuli an ka baara kɛ ne ni fɔlɔ n'an ye baara kɛ n'o ye waati wɛrɛ n'an mɔgɔ bɛ fɛ an b'an ka laɲini kɛ tuguni laɲini bɛɛ tɛ sɔrɔ don kelen. Ni tun bɛ tali kɛ Sénacor secrétaire général la Mokhtar Dabo u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati kunungo chauffeur bɔlen kitakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen kita péage la a yirala k'a fɔ ko embouteillage kɔni kun cayalen bɛ yen nɔ dɛ chauffeur dɔ b'u hakilina di an k'olu lamɛn. U k'a lajɛ u ka anw chauffeur bɛ ko ta ka jateminɛ parce que an ma foyi ɲini fɛ an ma sanu ɲini an ma jama ɲini an mago bɛ min na dɔrɔn c'est-à-dire an kɔni ye fasoden ye an bɛ baara la an ka baara kɔnɔna la an ka bonya bɛɛ ka baara kɛ ka hakɛ kɔnɔ faamaw ka baaraw ka hakɛ kɔnɔ an fana ka baara k'an ka hakɛ kɔnɔ an mago b'o dɔrɔn de la i y'a faamuya an bɛ sira la traversée ko min na vraiment an mago b'o la o dabileli hali n'an bɛ wari sara faama ye poste la u ka papier k'a la k'a d'a ma an k'o wari di o bɛ ko an yɛrɛ dusukun fɛ parce que an b'a ye a bɛna kɛ jamana ye dilan mais vraiment surafɛn ko in jamana ka avantage foyi t'a la voilà an mago b'o dɔrɔn de la an wulila péage mɔgɔw fana ye barrière da ko fo k'an ka péage ta bon an ta péage mɔgɔw u y'u ka barrière da ko fo an ka péage ta bon an taara ka t'u ɲininka o k'olu ka ɲɛmɔgɔ m'a fɔ k'u ka barrière wuli mais en tout cas ministre kɔni bɔra ka kuma ko ka sira libéré an ka tɛmɛ bon o tun ye poste ye mais en tout cas poste mɔgɔw kɔni olu ye barrière wuli an ye bi fɔlɔ bi bon an t'a dɔn bi kɔfɛ min bɛna taa bɔ a la olu kɔni ye barrière wuli an ye mais an bɛ péage kɛ niveau de la depuis surɔ fɔ sisan an jɔlen bɛ olu de bolo yan u kɔni ko an ka wuli k'an ka laɲini k'u b'a sabati mais u ma papier d'a ma fɔlɔ an n'u ma kuma fɔ fɔlɔ k'an bɛ se k'an jigi da kuma min kan u kɔni y'u ta fɔ an fana wulila an y'u dalakan bonya an wulila an taara a bɛna laban min kɔni na. Ni chauffeur jɔra ka baara bɛɛ jɔ foyi tɛ sɔrɔ essence tɛ sɔrɔ déjà à Kita il y a banque d'essence déjà mais pourquoi ça et on parle de Mali kura mais pourquoi ça ne kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔw ye k'a fɔ faamaw fana ye u k'a lajɛ u ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma quoi wala bilahi chauffeur sɛgɛnnen don. Ni tun bɛ tali kɛ chauffeur dɔw ka seereya la kita péage la a fɔra cogo min na yarabi jamana in a ka ɲɛtaga bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ yarabi Ala k'an bila o sira kan hali bi kitakaw fɛ yen nɔ kita poste la kunnafoniyaw ka fɔ la kuma bɛɛ benganiya wale tigilamaw benganiya ta ka na ɲɛsin kita poste kɔni ma jango 31 ɲɛkɔrɔla yɛrɛ la a bengani kɔni a fanga bɛ bonya min bɛ tali kɛ kita préfet la ale y'a yira k'a fɔ jagokɛla misɛnmanin minnu bɛ kɛ poste la olu kɔni u ka se k'u mabɔ poste la walasa finitigilakaw u bɛ se ka fɛɛrɛ u ka baara ma cogoya mun na a yɛrɛ wulikajɔ ta ka se ka taa fɔ poste la ka taa ɲɛfɔli kɛ feerekɛla ninnu ye u k'u mabɔ poste la walasa baara in a bɛ se ka kɛ cogo ɲuman na cogo min na Abubakar Traoré an k'ale lamɛn kita préfet ka dangan don. Kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalamaga ye an nana kana an balima feerekɛla minnu bɛ yan an nana ka n'u kuma ɲɔgɔn ɲa ani commerçant ka ɲɛmɔgɔ ani mairie ɲɛmɔgɔw Bɛnduguba mairie ani commune urbaine ani chambre de commerce mɔgɔw ani force de sécurité pour que an kana kana poste lagɛ salon an nana nin yɔrɔ kelen na kana yira mɔgɔw la u k'u tun ka bɔ poste kɛrɛfɛ sanyɛlɛmaw don et an bɛ insécurité de la bɛɛ bɛ kibaruya kalama dugu kɔnɔ kita menacelen don donc faut pas que mɔgɔw ka don u la k'an kɛlɛ walima faut pas que u ka sɔrɔ position dɔ la marifa citɔ la a ka taa se dɔ ma o ka kɛ a damana kunko wɛrɛ donc an nan'o de la sini u ka cidenw bɛ taa mairie la an bɛ taa ka taa réunion kɛ et ni bɛnkan min bɔra la an bɛ fɛ a ka appliquer a ɲɛma ɲɛda lagɛ t'a la hinɛ t'a la ɲɛda lagɛ t'a la hinɛ t'a la parce que il faut que fanga k'a ka baara kɛ n'i y'a mɛn mɔgɔ feerekɛlaw bɛ na c'est parce que poste de bɛ yan nɔ donc u ka poste mɔgɔw to yen u ka se ka fɛɛrɛ u ka baara la ni limite min yira la an bɛ fɛ feerekɛla bɛɛ ka kariw ni mobiliw ma kɔnɔ o limite kɔnɔ mɔgɔ si kana don u ka périmètre kɔnɔ ni min donna kɔnɔ alors ni min y'i sɔrɔ i y'a ɲini ka s'i yɛrɛ ma. Ni tun bɛ tali kɛ kita préfet ka dangan na Abubakar Traoré a fɔ cogo min na yarabi Ala ka faamuya ɲuman di poste baarakɛlaw ma n'an bɔra yen Bugunikaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguni marabolo kɔnɔna na kungo sale min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko forêt classée o kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko chinois kɔni tun bɛ dansago baara dɔw kɔni na yen nɔ n'a hakili b'a la kabini kuma jan chinois dɔw kɔni minɛlen bɛ k'u bila kiri ka bolo kan u ɲangina o ye nafolo kasabi dɔw sara o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala ko chinois ninnu kɔni tun bɛ dɛndɛndɛn na kungo kɔni kɔnɔna na ka se ka dansago baaraw kɔni kɛ eaux et forêts ani minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ marabolo yiriwali ma olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ni ka se ka taa ninnu bolofɛn kɔni k'a minɛ u la yaasa ka préparatigɛ d'a ma min bɛ
talge inspecteur général Kanouté Fatoumata Kone fo ka taa se Sidiya Traoré ma an k'olu ka siraw lamɛn. Min bɛ yan nɔ ko ɲuman tɛ en réalité a bɛ mɔgɔ dusukun tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que étrangers de installé len bɛ forêt classée kɔnɔna na o bɛ ka exploitation kɛ cogo min ka d'u ye o yɔrɔ bɛ détruit dingɛw bɛɛ bɛ yen nɔ yiriw tigɛtigɛlen don ka da yiriw karilen don i bɛ fɛn fɛn min imaginer exploitation na o bɛɛ de bɛ yan alors que baara don baara min kɔnnen don forêt classée kɔnɔna na donc an kɔni nana an dusukun tɔɔrɔlen yɛrɛ de don ka nin baara sugu ye yan nɔ parce que an kun y'o minɛ en septembre an ka miiri la o y'a bannen mais o tilala ka n'u installer de plus belle encore. minɛ minnu minɛna a minɛna sariya sɔsɔ de kɔnɔna la parce que u bɛ forêt classée de kɔnɔna la forêt classée tɛ exploitation minière kɛyɔrɔ sanubɔyɔrɔ tɛ donc o de la an nana an y'an déplacé ka na nin tan siɲɛ fɔlɔ ye ka na siɲɛ fɔlɔ la an kun y'u minɛ an kelen k'u minɛ donc an transaction kɛ comme n'a fɔ eaux et forêts sariya sun yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ko transaction c'est possible donc an kelen ka transaction kɛ an kun bɛnna kan ka fɔ ko sinon u bɛ taa ka bɔ yan nɔ donc après des mois après waati tɛmɛnenw na donc an ye constat kɛ ka mission kɛ k'a lajɛ jusqu'à présent u bɛ kungo kɔnɔna la raison pour laquelle an nana bi ka na an n'u ka minɛnw bɛɛ cɛ donc ka sariya bolo kan walasa minɛn minnu b'u bolo a bɛɛ bɛna confisquer au profit de l'État. Ni tun bɛ tali kɛ inspecteur général n'o bɛ tali kɛ Kanouté Fatoumata Kone n'o bɛ tali kɛ eaux et forêts ka ɲɛmaa la fo ka taa se Sidiya Traoré ma o y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye parti politique tɔn kura dɔ kɔni sigilen don sen kan kabini 2020 kɔnɔna na n'a bɛ fɔ a ma ko MPJ u ka congrès fɔlɔ kɔnɔ u y'o baaraw kɔni kɛ a ɲɛmaa bɛ tali kɛ Umaru Jara la an ka siraw lamɛn. An finitigiw an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen na d'u ma fɛn min bɛ senna bi mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka ko sécurité ko kuma min fɔra ko yala k'a bɛ cogo di anw bɛ se ka caman fɔ a la don tɛmɛna hali minisiri n'i ka minisiriya n'a kun fɔra k'i ka mission bɛ bɔ ka taa yɔrɔw la ni escorte t'i kɔ i tun tɛ sɔn mais Ala barika la bi anw ye cɛw ye terrain kan ni taama ma ban bolo fifa ma ban sécurité mana fan bɛɛ dɛ nga min kɛra bi a bɛ se ka jigi sigiyɔrɔ di adamadenw ma k'a fɔ ko Mali bɔda bɛ yen jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko jamana min bɛ se ka kan kelen kelen jɔ i ka dugu bɛɛ la jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko jamana min bɛ se ka sécurité agent kelen kelen bila i ka jamanaden bɛɛ kɔ nka jamanaden bɛɛ ka wuli ka jɔ sécurité mɔgɔw kɔfɛ o b'an dɛmɛ an ka na ni basigi ye kɛlɛ min n'o ye terrorisiya kɛlɛ se tɛ se ka k'a la fiyewu n'an bɛɛ ka kɔnɔnajɛlenya tɛ donc MPJ ka nin fara ɲɔgɔn kan ba in an bɛ foli lase tɔnden bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ nana fara an kan nin baara in na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka baara kuncɛ hɛrɛ la ka foli lase kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka M5 RFP jamakulu bɛɛ lajɛlen ma ani parti politique tɔ fɛn o fɛn nana ani tɔn fɛn o fɛn bɛ yan nin bɛɛ de bɛ fa la nin bɛɛ de bɛ ba la. Ni tun bɛ tali kɛ MPJ ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ Umaru Jara ale yɛrɛ M5 RFP maa ye kɛnɛ in ka yan nɔ M5 RFP tɔgɔ la Buba Karamɔgɔ Traoré ale b'a hakilina fɔ an ka lamɛn. Parti do parti denmisɛn do u b'a fɔ cogo min na parti a ma kɔrɔ kosɛbɛ parti kura do a parti a bɛ anw ka tɔn na a bɛ M5 RFP camancɛ la ayiwa a ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o dalen don ne de kan vice président de do donc an b'a fɔ ko MPJ ani M5 ani force de changement an b'a fɔ a bɛɛ de ye kelen ye an b'o kɛnɛ de kan yan donc an b'a fɔ ko MPJ n'a fɔra ko parti min bɛ jamana fɛ parti min bɛ changement nɔfɛ n'o ye yɛlɛmani ye parti min bɛ transition kɔ bi an b'a fɔ n ko ye MPJ ye MPJ b'o o parti la. Ni tun bɛ tali kɛ Buba Karamɔgɔ Traoré la M5 RFP maa dɔ don u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnenw sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na AFA Mali olu ni jigiya kura olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kɔni kɛ a kɛnɛ kan Useni Amion Gindo n'ale ye jigiya kura ɲɛmaa ye ale ye hakilina fɔ an ka lamɛn. Bi ni Ala y'a latigɛ an ka na bolo di ɲɔgɔn ma ka sini lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɔ jamana ye ɲɔgɔn fɛ je pense que o ye kunnaja de an bɛ Ala barikada an bɛ olu fo o danaya la jigiya kura an jɛlen bɛ dɔwɛrɛ kama tɛ Mali ko de don k'a lajɛ cogo min na transition in a bɛ se ka dɛmɛ bɛrɛ bɛrɛ cogo min na pour que a ka se ka kuncɛko ɲuman kɛ kuncɛko ɲuman kɔrɔ ye jumɛn ye k'a fɔ kalafili cogoya ɲɛna lakana na jamana kɔnɔ donc kow basigira jamana kɔnɔ donc an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ olu la transition kɔnɔna na mais transition kɔfɛ fana an bɛ jɛ ka kalafili kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka se ka fanga ɲini ɲɔgɔn fɛ. Je pense que hɔrɔnw n'aw jɛra ka ban aw ka degun kɛra kelen ye aw ka hɛrɛw kɛra kelen ye o kɔrɔ ye k'a fɔ ko aw danbew de donna ɲɔgɔn na
n'yo de fɔ kuma kɔnɔ salle kɔnɔna na hɔrɔnw mana jɛ kelen sadon tɛ tɔ kelen dɔ sadon ye mais kelen malodon ye bɛɛ malodon ye. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ fantanjɛ de don n'i y'a jateminɛ o mana jigiya kura nɔfɛ k'a fɔ ko wari de bɛ jigiya kura kɔnɔ parce que ni wari ko de don aw yɛrɛ b'a dɔn o tɛna jigiya kura nɔfɛ danbew de bɛ ɲɔgɔn na dannayaw de kɛra ɲɔgɔn kan donc an b'an bolo di ɲɔgɔn ma an farala ɲɔgɔn kan kun mun kama n'o ye ka fɛɛrɛ kɛ transition in kuncɛko ɲuman na ensuite ka an labɛn transition in kɔnɔna na ka fanga ɲini jamana kɔnɔ. Ni tun bɛ tali kɛ jigiyakura ɲɛma na Useni Amion Gindo a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye furancɛla fanga ɲɛma Colonel Asimi Goita n'a hakili b'a la a sigi waati a y'a yira k'a fɔ ko a ka sara k'a kɔni b'a a tilayɔrɔ 3 ko 2 kɔni k'a b'o ta ka se ka dɛmɛ kɔni don jamana kɔnɔna na forage caman selen kɔfɛ a ye kɛnɛyako kɔni a ye fɛɛrɛba de kɛ ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ka dɛmɛ taman ta ka ɲɛsin kɛnɛyako ma a yirala k'a fɔ jalisi furakɛ yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'o ka dɔgɔ Asimi Goita a ye fɛɛrɛ kɔni kɛ ka se ka jalisi o furakɛ yɔrɔ o baara dɔw kɔni kɔnɔbɔ karili daminɛ na quartier Mali docteur Suba kɔnɔna na kɛnɛ ka yennɔ a ka kankɔrɔ sigi n'o bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo an k'ale lamɛn. Bɛɛ b'a dɔn président de la transition n'o ye colonel Asimi Goita ye kabra ye fanga ta don min na a ye layidu dɔ de di jamanadenw ma ale ka sɔrɔ n'u b'a fɔ min ma fond de souveraineté a b'a tilan 3 ye ka jɛ 2 kɔ k'o kɛ jamanadenw la kungo ye mais anw minnu b'a ka baara la an b'a dɔn président de la transition ka fond de souveraineté bɛɛ de bɛ ka don malidenw kungo la an bɛ yɔrɔ min na bi a y'a ɲini maliden bɛ ka lafiya sɔrɔ f'i sigiyɔrɔ adamaden walasa i ka lafiya fɔlɔfɔlɔ o ye nin kɛnɛya de ye nin kɛnɛya a tɛ taa fɛɛrɛ dɔw kɔ dialyse ye ko ye an bɛ wagati min na sisan bana min don bana caman complication de bɛ na ni dialyse ye minnu bɛ santé la u b'a dɔn dialyse dɔw bɛ bɔ quartier dɔw la janni hali u ka point G sɔrɔ u ni bɛ bi a ta ka segin n'a fɔra a ko ka ca donc ni dabɔ kun ye walasa ka dialyse surunya jamanadenw na ka jamanadenw bɛɛ lafiya ka banabatɔ kɔrɔsigiw bɛɛ lafiya centre ni ye centre 3 de ye fɔlɔ an bɛna daminɛ ni 3 ye o 3 in fɔlɔ o bɛ kɛ commune 5 dɔgɔtɔrɔsoba la an bɛ yan bi 2nan o bɛ kɛ Lafiyabugu hôpital de district min bɛ Lafiyabugu commune 4 o bɛ k'o la 3nan centre médico-chirurgical des armées Surasiw ka dɔgɔtɔrɔso min bɛ base la o bɛ k'o la an b'a fɔ cogo min dans les œuvres sociales nous on ne promet jamais rien n'an bɛ min kɛ don min na an b'o kɛ mais Bamakokaw garisigɛ ye nin 3 de ye bi an bɛɛ ka jɛ ka dugawu kɛ Ala k'an garisigɛ don fɛn wɛrɛ la min tɛ nin si ye halisa. Yarabi Ala ko dugawu minɛ ni tun bɛ tali kɛ colonel Asan Bajalo la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ni hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔ kɛnɛ kan an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma Jaminatu Sangare ale ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Conseiller spécial ka kuma sɔn ji la ni ne yɛrɛ sera président ma k'a fɔ k'an kamana gana ni degun in b'an kan kɛnɛya ta fanfɛla la ni minɛn in bɛ anw cɛ a bɛ ɲininka a madame a bɛ sɔrɔ yan wa a tɛ sɔrɔ yan mun de don nka taa se n ka conseiller spécial ma i k'a ɲɛfɔ a ye ni fɛɛrɛ min bɛ tigɛ a bɛ se ma n'Ala sɔnna ma an bɛ o fɛɛrɛ tigɛ donc o layidu in n bɛ se k'a fɔ jamanakuntigi a ye layidu in a y'a timɛ yali bi ka se caman kɛra an ye machine sɔrɔ kurantigɛ y'an tɔɔrɔ kuma dɔw la an kun dɛsɛra baara la dɔgɔtɔrɔso caman kun dɛsɛra kamanagan ye anw minɛ a ye groupe électrogène san ka di anw ma ka di dɔgɔtɔrɔso caman la an y'o réception kɛ an sera furakɛli yɔrɔ dɔw la musow bɛ jigin yɔrɔ min na an y'a ye k'a fɔ ko ji tɛ yen kɔlɔn de sennen don u bɛ ji soli kɔlɔn na ka muso jigintɔw ka olu dɛmɛ n y'o fɔ a ɲɛna a ye Asa Bajalo bila ka taa a taara forage sen o dɔgɔtɔrɔso la n'o ye SESCOM ye o dugu ninnu kɔnɔna la o mana bɔ yen an ka gouvernement bɛna kuma min na n ye taama caman kɛ an y'a ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ kɛnɛyaso kɔnɔna la mɔgɔw yɛrɛ t'a jateminɛ ko ye mais ko b'a dɔn o ye ka kɛnɛyaminɛnw bɛ saniya ni mun ye o minɛn kun tɛ an ka kɛnɛya bolo dɔw la ne y'o fɔ a ɲɛna a ye o minɛn caman san a y'o di anw ma kuluba an taar'o ta an y'a ye jiginnikɛ minɛn kun tɛ dɔgɔtɔrɔso caman la a y'o caman san échographie a y'o caman san ɲin furakɛla ɲɛ furakɛla tension talanw ni fɛnw b'a cɛ dɔw b'a fɔ ko fɛnmisɛnnin nɛgɛ fɛnmisɛnnin tɛ n'a ye kɛnɛyaso mun jɛ o baara tɛ se ka ɲɛ baara tɛ dafa donc a ye minɛn caman di anw ma ka machine d'a ma ordinateur barisa an bɛ baara kɛ ni kunnafoni de ye ni kunnafoni t'i bolo i tɛ se ka baara kɛ i tɛ se k'a fɔ ko nin kan ka kɛ i tɛ se ka décision ta donc a ye machine fana d'anw ma k'an dɛmɛ o baara la a ye fɛn caman kɛ a ye mobile di anw ma mobile mun don k'a fɔ k'i bɛ t'i yala mobile ko la tɛ a ye ambulance di anw ma banabagatɔw bɛ ta ni mun ye yatimɛden minnu bɛ ni faso bɛ k'u ladon a ye mobile di olu ma lujuratɔw a ye mori d'u fana mobile d'u fana ma u ka se ka taa u ka taama ni fɛnw kɛ donc a ye dɛmɛ caman don anw ma dialyse nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye a bɛ dɛmɛ kɛ a ye dialyse minɛnw di anw ma
a ye dɔgɔtɔrɔw ka furakɛli wari a yɛrɛ y'o ta ka dɔgɔtɔrɔw bila ka t'u furakɛ Maroko ka na minnu bɛ dialysekɛlaw furakɛ a y'o kɛ donc mana minnu dira o bilala dɔgɔtɔrɔso dɔw la o dɔgɔtɔrɔsow fara an y'a bila point dialysekɛyɔrɔ fara sisan mana wɛrɛ tɛ se ka don yen nɔ donc sisan a nana yira k'a fɔ ko ka dialyse ko ka gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na o bɛ se ka kɛ cogo di donc an fana y'a fɔ a ɲɛna ko CSRF de bɛ yan bi. Ni tun bɛ tali kɛ kɛnɛya minisiri la Jaminatu Sangare a y'a fɔ cogo min na yarabi an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'an ka jamana ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra yen kunnafoniw y'a yira k'a fɔ Bamakɔ bilama kɔnɔ a nɔgɔlen bɛ kosɛbɛ dɛ min bɛ tali kɛ Bamakɔ district maire ba ale ni Bamakɔ gouverneur ye olu ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ ka hakilinaw sigi sen kan dɔwɛrɛ tɛ dɛ jamana in a bɛ se ka sanuya cogoya mun na kɛnɛ in kan yen nɔ Bamakɔ district maire ba n'o bɛ tali kɛ Adama Sangare la fo ka taa se gouverneur ma Abdoulaye Kulubali an wulu ka seerew lamɛn. Maire de farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ maire 6 ani maire du district k'a yira k'a dɔn gouvernement ye initiative ta kalo 4 laban in na k'a dɔn Bamako ka nɔgɔ bonyana kojugu Bamako nɔgɔlen don mais a tɛmɛna dan kan donc gouvernement ye initiative ta transition ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ colonel Assimi Goïta la a n'a ka gouvernement membre je pense que a ye instruction d'u ma u k'a lajɛ Bamako nɔgɔ a bɛ se ka kɛlɛ cogo min. Ni saniya kɛra bɛɛ de ka hɛrɛ de b'o la maire y'a fɔ banakow ni fɛnw nɔgɔ sen b'a la. Bon, ni banako dɔgɔyara dɔ bɛ bɔ musakaw la hakila saniya nafa a tɛ fɔ ka ban. Commune 6 maire bɛɛ parce que olu de ye nin hakilina in sɔrɔ k'a fɔ an k'an fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ ye min kɛ anw b'a dɔn u ye baaraba de kɛ u sera k'u fara ɲɔgɔn kan hakili min wolola la o ye nin an b'o kɛnɛ kan bi. Ni tun bɛ tali kɛ Bamakɔ district maire ba la Adama Sangare fo ka taa se Bamakɔ gouverneur ma Abdoulaye Kulubali y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka nin hakilina ninnu sabati sanuya o bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogoya mun na n'an bɔra yen festival belebele o kɛra Kucɛlakaw fɛ yen nɔ festival Nampun a yirala k'a fɔ ko miyankaw kɔni olu ka laadala ko dɔ de don ɲinɛ tun bɛ ka kɛ a kɔ nka u y'u kɔtɔrɔma bɔ ɲinɛ kana se ka kɛ kɔrɔlen bɛɛ lajɛlen kɔni kɔ a kɛnɛ ka yen nɔ Bouakari Kulubali fo ka taa se ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ma Andogoli Gindo ale tun b'a kɛnɛ kan an k'u ka seerew lamɛn. San o san miyanka dugu bɛɛ bɛ Nampun in fɛti kɛ mais an nana ye nin wagati ninnu na dugu commencera ka saliya a kɛbaliya la minnu bɛ yen sisan olu t'a dɔn de wa ou bien kunnafoni dɔ de d'olu ma n'u bɔ a la wa an t'a dɔn an k'o la sisan an bɛ segin ka nin ɲɛnajɛ in kɛ ka fɛti in bakuraya walasa mɔgɔw k'a faamuya fɛn min b'a kɔnɔ o tun bɛ a bɛ kɛ sababuya ye mɔgɔw bɛ segin a kan. Seko ni dɔnko ye mɔgɔ ka dante de ye a bɛ i n'a fɔ i photo donc n'i y'a bɔ i la bon i kɔni ye mɔgɔ ye nka i ye jɔn ye o dɔn man di alors donc nin festival n'a ɲɔgɔnnaw de b'a to an b'an sinsin an ka kɔrɔlenw kan an b'an sinsin an danbe kan o b'a to an bɛ kɛ anw yɛrɛ ye o b'a to mɔgɔ wɛrɛw fana b'anw dɔn mɔgɔ min t'i dɔn o bɛ se k'i bonya wa. Ni tun bɛ tali kɛ Bouakari Kulubali fo ka taa se seko ni dɔnko tigilamaw ka ministre ma Andogoli Gindo y'a fɔ cogo min na yarabi Ala kana ɲinɛ kɔrɔlenw bɛɛ lajɛlen kɔ n'an bɔra yen farafina tilebe jamanaw olu ka bangi min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko BCEAO olu kɔni y'u ka san jatew bɛɛ lajɛlen kɔni fara ɲɔgɔn kan lakɔlɔsili kɔni kɛ mun de kɛra mun de man ka kɛ u kan ka fɛɛrɛ jumɛn de sigi sen kan san kura natɔla la u ka directeur bɛ tali kɛ Konso Tarawele la an k'ale lamɛn. Ani jamana tɔw bɛ fɛɛrɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sanni k'u ma u fana bɛ fɛn bila ka na an fɛ donc ni san banna an b'a jate minɛ fɛn hakɛ min bɔra yan ka taga jamana wɛrɛ la mun bɔra jamana tɔw la ka na Mali la o la fɛn feeretaw b'a la mais fɛn wɛrɛw b'a la i n'a fɔ baarakɛla minnu bɛ an ka jamanaden mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan olu bɛ wari minnu bila ka na jamana wɛrɛ mɔgɔ minnu fana bɛ olu fana bɛ wari minnu bila ka t'u ka jamana kan o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ anw de ta sɔrɔta cayara ni an ta bɔta ye bon o de jateminɛ kɛra o tɛ se ka kɛ fo i ka mɔgɔ dɔw ɲininka n bɛ papier bila o ma k'a fɔ aw bɛ mun kɛ san kɔnɔ a k'o las'an ma donc n'a y'o fara ɲɔgɔn kan a ka ɲi i k'a lasegin u ma u k'a dɔn u ye fɛn min d'an ma a kɛra ka baara min kɛ u k'a dɔn o de don n'i y'a jateminɛ an ye mun bɔra ɲinan ta kɔnɔ an ye mun san mɔgɔw ma jamana tɔw ma o cayara ka tɛmɛ an ye mun feere donc o kɔrɔ ye mun ye hali bi an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan walasa an ka caman feere kɔkanna la parce que i b'a jateminɛ laban na n'i ye caman feere mɔgɔ ma o de bɛ dɔ fara i ka nafolo kan n'an bɛ se ka dɔɔnin bɔ an ka kɔfɛ sanniw fana la o ye i n'a fɔ hali an ka dumunifɛnw ni an ka fani dontaw n'o kɛra an ka santa o bɛ dɔgɔya an ka feereta o bɛ caya. Ni tun bɛ tali kɛ BCEAO ɲɛmaaba la n'o bɛ tali kɛ
Konso Traoré la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka ni hakilina nu jidi an ka jamana kɔnɔ musaka ko bɛ se ka yiriwa cogoya mun na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Umu Danbele min b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an bɛ taa bi ni jamana kan ni waati n'a jirala k'a fɔ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw ye n'o ye Al-Qaida ka fara État islamique kan k'olu kelen bɛ ka t'u daga yɔrɔ bɛɛ bene ma ni waati in na ko a bɛ san 3 bɔ ni nin juguya wale ani binganiya wale ka ɲɛsin maaw ma ni waati in na wulikajɔw bɛ sen n'a bini o kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan fɛn min ye Emmanuel Zugora n'a jirala k'a fɔ ko ale minɛna ko kura tarata don lakana tigilamaw fɛ ka sababu kɛ ko lieutenant colonel Emmanuel Zugora na k'a tun jalakilen kun don ka sababuya kɛ ka a ye bɛnbɛnbɛn kɛ fanga dafiri ko la nka jamanaden dɔw bɔra fɛn min y'a kanubagaw ye k'u b'a ka minɛli in bali nka ni lakana tigilamaw olu sera ka taga ni cɛ kɔfɔlen ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni maa ni bɔnni ye o kɔfɛ an bɛ taa Idrisi jamana kan Idrisi kun ka ko minisiri ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ ko Ukraine sɔrɔla sira k'a maa 4 ɲɔgɔn de fagara Ukraine jamana kɔrɔyan fan fɛ tarata don ka sababuya kɛ kɛlɛ juguyaw ye nka fɛn min ye Ukraine marabolo 2 ye ko kɛlɛw bɛ olu la ni waati laban in na ani gɛlɛya fɛnɛ bɛ Ukraine jamana kanɔna la ni waati in fɛnɛ la ka taa se jamanaden dɔw ma kuranko gɛlɛyaw n'an bɔra yen an bɛ taga Guinée Bissau jamana kan Guinée Bissau minisiri kɔrɔ n'ale ye Arit Gomes ye a jirala k'a fɔ ko ale tun minɛla novembre kalo tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ k'a kun ye yuruguyurugu ko dɔw kɛ ale ni nafolo ɲagamini dɔw kɛ ni cɛ kɔfɔlen ko hali bi ko jalaki dalen bɛ a kan n'an bɔra yen nɔ fɛn min ye ni san laban in ye n'an bɛ ka sɛnsɛn ka don san 2023 kɔnɔna la n'an bɛ ka don o la ni waati in na nka san 2022 n'an bɛ o la a jirala k'a fɔ ko gɛlɛya bilala jamana caman kan ka taa se RDC Congo jamana ma ko fɛn min o sɔrɔla silakaw ye olu ni M23 banbagaciw ko olu karila ɲɔgɔn na hali bi ko kɛlɛw b'u ni ɲɔgɔn cɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko kuma ɲɔgɔnɲɔgɔn tun bɛ yen nɔ nka hali bi ko kɛlɛ bɛ ka taa se Ukraine ni Russie fɛnɛ ma ko kɛlɛ bɛ olu fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na ani o kɔfɛ tuguni fɛn min ye État islamique ka cɛba dɔ ye n'u ka ɲɛmaaba dɔ fɛnɛ ye ko ale fɛnɛ bɔnɛna a nin na o bɛɛ lajɛlen kɛra ni san 2022 in kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman sɔrɔla sɛgɛsɛgɛli u la ni waati in na karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. Umu Danbele y'a fɔ cogo mun na yarabi Ala ka gɛlɛya nu k'u ban gɛlɛya a bɛɛ lajɛlen ka dan 2022 in kɔnɔna na 2023 Ala k'o kɛ hɛrɛ san ye